tarata ye février kalo ale tile 17 sanba 2026 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Sɔgɔmada in na an bɛ taa Salenkura kuluju la min ye tasuma ye ale ye tiɲɛniba kɛ yen. Minɛnw kɔni tiɲɛ yɛrɛ la Sugunikura yɛlɛmana a kɛra sisibugu ni bugurijɛw ni fɛnw ye. Baara mun sigila tasuma fɛ yɔrɔ in na a musaka maa si tɛ se k'a da fɔ nin waati in na. Ɲɛmaaw kɔni taara kɛnɛ kan ka taa lajɛ nka u bɛna taa halisa a ma dɔn k'a fɔ fɔlɔ mun nana ni nin tasuma in ye. Hukumu kɔnɔna na Wolomasiri taba bɛ wuli ka jɔ la Segu mara la. An balimakɛ dɔ nana ka bɔ Ɲafunge ale fana ye ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye Bamacɔale kɛbaaw ye u sigiyɔrɔ bɛ ka caya fo ka taa Moti la nin waati in na. Degun min bɛ o la ani sirabako bɛ cogo min a ye dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la. Sunkalo ale kɔni sera ka ban sugu kɔnɔnaw Bamakɔ yan min ye feerefɛnw ye k'u sɔngɔw ka fisa. Premier ministre ale yɛrɛ taara ɲɛ da galabaw minnu bɛ yen n'olu bɛna ni sunkalo kɔnɔna an mago bɛ se fɛn minnu ma malo ni ɲɔ ni tulu o belebeleba minnu bɛ Bamakɔ yan ale taara ɲɛ da olu kan. Premier ministre a ka baaraw fana kɔnɔna na kunungo a ye baara latɛmɛ kɛ général de brigade Isa Usman Kulubali ma ale min bɛna kɛ mara kamabɔli ministre ye nin waati in na. Sɛnɛ ministre fana n'o ye Daniel Simon Clément ye ale fana ye baaraw latɛmɛ professeur docteur Ibrahima Samake ma o min kɛra sɛnɛ ministre ye an n'an da don o la. Kuluba faama sigiyɔrɔ la sifinw y'u ka samɛ foli kɛ n'o ye CNG maaw ye. Bi sɔgɔmada in na ani CNG ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na an bɛ taa segukaw fɛ yen. Kajolo bɛn ni kelenya kuma o bɛ ka sigi sen kan ye. Korokaw fɛ yen baaritalaw olu y'u ka laadala baarita kɛ. Togo ale wulila k'i jɔ ni jɔnjɔn ye min ye kafu ye sa ko ka kɛ ni Coupe d'Afrique des Champions ye n'o bɛ taa n'o ye Ligue des Champions ye balontan min kɛra Egyptekaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛla sabula balontan kun cɛra kasara la yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn. Nin y'an ka sɔgɔmada in na kuma la kumabaw ye sɔɔni san bɛna na walawala a bɛ se ka faamu sɔrɔ o la cogo min na. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Fala ye ko n'i y'a mɛn ko a bɔn'a kan a sigira sanfɛ de. Ne donna ne ma fɛn ta n'i ma don o ka fisa o ye. Sɔgɔma in na Alizeri jamana kɔnɔna na min ye Niger jamanakuntigi ye Fala ye Général d'armée Abdramane Tchani a y'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛ min ye nin tubabukalo in tile 15 n'a tile 16 ye. Niger jamanakuntigi ale bisimilara min ye Alizeri jamanakuntigi fɛ n'o ye Abdelmajid Tebboune ye. Fala ye ko min waleya min kɛlen filɛ nin ye Niger ni Alizeri cɛ ko furugufurugu min tun bɛ yen ka kɛ ni AES ko ye ko nin y'o furugufurugu bannen ye. Bɛn kɛra ka ko ni Ala n'a kira sɔnn'a ma min ye gazodi ko kuma min fɔra n'o ye Niger ka pétrole ko ye Fala ye a baaraba mun kan ka kɛ u ye bɛn kɛ o kan. Min ye Alizeri ye a y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnn'a ma fɛɛrɛ minnu kan ka sigi ka se ka o baara kɛ Niger dugukolo sanfɛla la k'u bɛna o baaraw daminɛ ni sunkalo ale banna. Kalanko ta nasira fɛ u ye bɛnkan sɔrɔ min ye kalansow ye camancɛ kalansow ye Alizeri ye layidu ta k'a bɛna na t'o jɔ. Kunnafonidilaw ka so n'o ye Maison de la Presse ye Alizeri ko k'a bɛ t'o fana jɔ min ye lakanako ta nasira ye. Alizeri jamanakuntigi ko ale ni Niger bɛɛ lajɛlen bɛ ko maa minnu binnen don fossé dingɛ kɔnɔna na Fala ye o la sa k'u n'u bolo di ɲɔgɔn ma kibaruyaw dili sira fɛ yaasa Niger bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani Alizeri dancɛ la k'u bɛna jɛ k'o baaraw kɛ. Alizeri y'a yira fana k'a fɔ ko ni Ala sɔnn'a ma fɛɛrɛ ni dabali ni se fɛn fɛn b'a ye ani dɔnniya fɛn fɛn b'a la ale na se ka o sigi sen kan. Nin taama in a bɛ mun yira maa la o ye k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ nin waati laban in na AES ko tun y'a to Alizeri ka i yɛrɛ minɛ
min ye Niger la fo tun y'u ka lasigidenw bɛɛ lajɛlen wele n'o ko sigira sen kan bi an bɛ se ka fɔ sɔrɔko ta nasira fɛ lakanako ta nasira fɛ Algérie ale ni Niger bɛna na u bolo di ɲɔgɔn ma Falaye kɛnɛ kan yen min ye jamana ɲɛmaa filaw ye u ye kuma caman fɔ u ka laseli sen fɛ an ye min mɛn k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko min ye Algérie ye a ko ale ye kɔrɔkɛba de ye kɔrɔkɛba min bɛna na i janto Niger la a ka lakanako la n'a ka fɛɛrɛ n'a ka dɔnko n'a ka seko bɛɛ lajɛlen na Niger jamanakuntigi fana ko Falaye ko farafinna jamanaden kun si tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko Algérie ale bɛ sɔn san 100 jɔnyawalew talen ka ɲɛsin a ma ka tila tuguni k'a ka dugukolo di maa o ma o maa kelen ka farafinna jamana dɔ lajaba Falaye ni kuma in fɔkun ye mun ye Algérie i b'a dɔn k'a fɔ min ye waati min na juillet kalo kɔnɔna na san 2023 ni cani ninnu ye fanga ta Faransi tun y'a ɲini Algérie fɛ ko yaasa ka Bazoum sigi fanga la a nɔ na k'olu bɛna na taa Algérie ka sankolo k'o minɛ ka Niger k'ale gosi yaasa u bɛ se ka Bazoum bila a nɔ na Algérie a ma sɔn o ma fiyewu Falaye o de kama min ye Abdramane Tchani ye a ye nin kuma in fɔ kuma in maaw bɛ k'a bila minɛn min kɔnɔ k'a kan bɛ ko min ye bamananjɔlen ka wale kaba minnu b'anw fɛ yan k'o kuma o tɛ kuma in bɛ tali kɛ min na o ye Algérie ye banni min kɛ Faransi ka yen sigi kɛ ka pankuru ta ka se ka taa min ye Niger ale filenkolonci k'a dakolonci o de kɔfɛ CEDEAO o nana kɛlɛ ta k'a b'a kurakuraya Falaye k'a k'a yɛrɛ ta ye Assimi ka sɔrɔ ka bɔ k'i jɔ ko ni u sera Niger ma u k'a bila u kunna k'a fɔ k'u ye kɛlɛ wuli u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ kapitɛni Ibe o fana nana fara Assimi kan ko n'a ma ɲɛ min kɔ n ka cɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo o la sa Niger hakili sigira Niger lafiyara sabula Niger n'a lamini jamana minnu bɛ yen teriya fana bɛ Mali ni minnu cɛ Falaye n'a n'olu bɛ se ka kuma Burkina fana ni minnu bɛ se ka kuma ani jamana saba in bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u y'a bɛɛ lajɛlen bɛntɛgɛmɔ k'a kɛ kelen ye Mali ka wuli ka jɔ a n'a ka ko sababu la o la o bonyamasegin maa caman y'a yira k'a fɔ ko min ye Tchani ta kun ye Falaye k'o de don nka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na u ye min dangadamaya bɛɛ lajɛlen ye Algérie ni Niger ka nin jɛrɛ in sen fɛ maa ma Maliko kuma ma la han nka Maliko kuma bɛ se ka k'a la Falaye o tɛ fɔ maa ye o y'a sojukɔnɔ kuma ye an bɛ min dɔn u kɔni ye communiqué minnu bɔ u bɔra ka kuma minnu fɔ a maa fila si ma Maliko kuma fɔ Tebboune m'a fɔ min ye Niger jamanakuntigi ye a m'a fɔ wa an m'a mɛn fana k'a fɔ ko min ye Algérie ye k'a ye jɔnfɔna fɔ k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma k'a bɛna Mali bila a ka hakɛw kɔnɔna Falaye an bɛ min kalama Algérie furukulen don Mali kɔrɔ ka da min ka Falaye o ye fɛn belebeleba saba ye belebeleba saba ye min ye o ye k'a fɔ Mali san 2024 ale ko min ye Algérie ye bɛnkan sɛbɛn min sɔrɔ k'o di k'a fɔ k'o ye accord d'Alger k'ale t'o la bi a t'o la sini a ka yɛrɛma hɔrɔnya baara a bɛ wuli k'i jɔ k'o kɛ calaw n'o bɛ bɛn fɛn o fɛn ma a na o kɛ k'a sɔrɔ o waati kelen min ye bɛnkan min sɔrɔla n'o ye Algérie bɛnkan ye n'a fɔra ko Mali ka tugu o kɔ Falaye o bɛ mun sinsin burudamɛ jɛkulu banbanci jɛkulu olu jabala olu sigiyɔrɔ o ka se ka kɛ min ye Mali kɔrɔnfɛyanfan ye an ka ɲɛ tugu a kan min ka di olu ye olu k'o kɛ Mali ko k'o de ti kɛ Algérie ko fana Falaye ko min ye Iyad Agali ye ka taa se burudamɛ jɛkulu ma ko fo Mali ka kuma ɲɔgɔnya don a n'olu ni ɲɔgɔn cɛ wa k'an kana fɔ ko Iyad ye terroriste ye Assimi ninnu de ko depuis Mali bisimila ye Falaye jamanakuntigi mana Mali la min ma kala sɛmɛ Algérie la k'a ye k'a fɔ n'an y'an sɛmɛ a la a bɛ sɔn ka fisaya an ma a b'an ka banaw furakɛ nka Falaye tuma o tuma Algérie ye sɛbɛn fɛn fɛn di k'a daminɛ Tamaracet papier la ka na se accord minnu sigira u fɛ yen ka na se accord 2006 ma ka na se accord 2015 ma Falaye sɛbɛn fɛn fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ ko anw ka wolomasiri tabaw ka kɔrɔnfɛla yɛrɛ de ye k'a to yen pewu waati dɔ la ATT ni maaw bilara ɲɔgɔn na mun na n ko nin de don accord 2006 k'a fɔ ko na ninnu taara min baara kɛ sisan Assimi ninnu de ko dɔ kɛra ten n'a bɛ kɛ min ye a bɛ kɛ o ye fɛn fɔlɔ o ye filanan ye mun ye o ye k'a fɔ min ye Algérikaw ye olu ye ta kɛ Foromabugu la Falaye sabula waati min na
Mali yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko a bɛ k'a yɛrɛ ɲini Asimi ninnu bɛ ka labɛnw labɛn yaasa ka se ka baaraw sigi sen kan o waati kelen Alizeri ale welelen dabila Imam Diko ma ka taa n'o y'a fɛ yen ka ɲagalibɔlabɔ ni fɛnw kɛ ni o ye o ma bɛn anw ka mɔgɔw ma fala ye Banmanci jɛkulu k'olu bisimila a fɛ yen bɛrɛbɛrɛlitɔnw n'o ye parti politique ɲɛmaa dɔw ye ka t'olu bisimila ka Iyad ninnu kɔkɔrɔw don o kɛra furugu filanan ye a sabanan ye mun ye fala ye Alizeri tun t'a fɛ fiyewu Mali ka gɛrɛ Irisilakaw la koyi kabi Mali ni Irisi gɛrɛla ɲɔgɔn na Alizeri y'a dɔn ko dɔ bɛ sen na fala ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ diɲɛ kɛlɛ min bɛ yen bi nata nɔfɛ kɛlɛ don pétrole mun bɛ anw fɛ yen an ka jamana kɔrɔn fɛ fala ye a walankata kojugu a bɔra kojugu a n'a dugujukɔrɔ nafaw Alizeri b'a dɔn ka tɛmɛ nin jamana in bɛɛ kan nka Alizeri ɲinɛna fɛn kelen nin kɔ fala ye jamana fɔlɔ min nana Mali dɛmɛ wolomasiri ta b'a kunda ka dɛmɛ don a ma ka baara k'a fɛ ka Mali dugujukɔrɔ duguw dɔn k'u dɔngɔla kari o ye Irisilakaw ye fala ye a bɛ kɔrɔn dɔn nka Irisi bɛ Mali yɛrɛ de dɔn o la o min kɛra o ma bɛn Alizeri ma fala ye funu saba filɛ nin ye bi ni Alizeri t'a fɛ Maliko kuma yɛrɛ ka fɔ tuguni a bɔ o bɔ hali Cani ka nin taali senfɛ fala ye a ye bɔforola kumaw fɔ ka kɛ ni Mali ye yanni Cani ka se a ka kunnafonidi senfɛ min ye Tebu nin ye a ma tɔ to Mali la a bɛ dɔw tanu a bɛ Burkina tanu a bɛ Niger tanu nka ale tɛ min kalama fala ye cɛ min taara a fɛ yen n'o ye Général Abdramane Cani ye laadiri don maa tilennen don bɛn min b'a ni Mali cɛ a b'a dɔn o ye min ye wa kunungo fana ni maa min sɔn min ka jan fala ye a y'a fɔ Alizeri jamanakuntigi ɲɛna olu bɛna baara mun kɛ u ka jamanadenw ka nafa bɛ fɛn minnu na u t'a fɛ jamana wɛrɛ k'a fɔ a ye taa yan fɛ a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan a y'o fɔ kunungo ka tila ka jira a sɛnɛ kan k'a yirala k'a fɔ jɛkulu o jɛkulu bɛ fɛn fɛn kan ka kɛ Niger nin waati in na olu b'a fɛ a ka kɛ ka bɛn n'u ka jamanadenw ka kuntilenna n'u ka laɲiniw ye ni Alizeri bɛ sɔn o ma u bɛ jɛ ka baara kɛ fala ye Alizeri ni Niger jugu kelen min b'u la bi o ye Faransi ye nka n bɛ min f'i ye Alizeri ni Faransi bɛn ka di sabula kunungo Faransi ka jamana ni jamana cɛ sirarama minisiri o bɛ Alizerikaw fɛ yen taama la yɔrɔ kɔni o ka taama bɛ daminɛ don min n'o ye kunungo ye Cani ta bɛ kuncɛ o waati kelen na donc min ye nin ko ninnu ye an ka ɲɛmaaw bɛ sira mun kan o de ye sira jɛlen ye terroriste ye terroriste ye bingalikɛla ye bingalikɛla ye kidali tɛ bila an ka jamana marabolo tɛ labila k'an sigi kɔ tuguni k'a fɔ ko olu de bɛna o ɲɛnabɔ an ye ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛna to olu bɛna to o nafaw bɔ k'o tɔnɔw sɔrɔ an k'an sigi ka olu lajɛ ten o de ye ɲɛmaaw ka position ye bi o de la Alizeri tɛ fɛ fiyewu Maliko kuma ka fɔ a ye ko fo Mali ka segin a kɔ o dun fana ɲinɛna dɛ u y'an ka drone gosi fala ye u ma segin u kɔ o la kuma bɛɛ n'an taara diɲɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen u ni Jɔpu bɛ masara an ka sɔ de kɛ taala fala ye lajɛ ma kɛ nin waati laban in na ko Mali ni Alizeri ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min ni discours la ni Alizeri ma Mali tan ni Mali fana ma ta sara u la donc bi an bɛ se k'a fɔ u ni Niger bɛnna politiki siraw fɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka se ka baaraw kɛ nka fala ye ne b'a ɲini mɔgɔw fɛ n'o y'a sɔrɔ u bɛ Alizeri ka so kelen jɔlen dɔ Mali la o k'o fɔ ne ye buguda kelen kalanso kelen dɔgɔtɔrɔso kelen walima fɛn dɔ filɛ nin ko Alizeri tɔgɔla Mali la yan n'a bɔr'u ka lasigidenso la donc u n'anw ka teriya mɛnna anw yɛrɛ b'a dɔn san bi min ka ɲi an ma o yɛrɛ bɛɛ mana tɛmɛ ka bɔ yen fala ye diɲɛ kɔnɔ maa bɛ mun ɲini n'i ka nafa tɛ Alizeri b'a ka nafa kɔ Niger b'a ka nafa kɔ Burkina b'a ka nafa kɔ an fana k'an ka nafa ɲini k'an ta yɔrɔ n'an kuntilenna dɔ ka wuli ka jɔ kɛ k'an ka baaraw sigi sen kelen kan an tun b'a fɛ ka nin fɔ bi sɔgɔmada in na ka bɛn ni Niger ale jamanakuntigi ka taali ye Alizerikaw fɛ yen dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera
Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba sɔrɔ ko gendarmeso min bɛ yen Bamancɔlen juga wale kɛbaaw u taara bi yen kan min ye finitigilaka ninnu sa n'u de muguci daminɛ kabini nɛgɛ kaɲɛ 6 kalanakaw fɛ yen wulikajɔ in senfɛ ka kɛ n'an ka kunnafoni sɔrɔlenw ye kalana kɔnɔna na fala ye min ye gendarmeso in ye u ye yen kɔni fɛn bɛɛ yen kɔni tasuma wulila o la o kɔfɛ sa o de ko sa k'u bɛ taa min ye sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'o ye so min k'a ye wolomasiri tabaw y'u bali u ka se ka bin o kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen na sa armée y'i jɔ a jɔyɔrɔ la n'o ye gendarmelakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ni wolomasiri taba tɔw Bamanciwale kɛbaa 2 olu kɔni joginna ni marifa ye an ka fan fɛ an ka cɛden si ma to a la mobili 2 ani moto dɔw olu kɔni jenina min ye kalanakaw yɛrɛ bɔra ka wolomasiri tabaw senkɔrɔma dondonni kɛ baara in ale hukumu kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko nin baara in senfɛ min ye duguden ni ma to a la min ye wolomasiri tabaw ye olu fana ni ma to a la kalanakaw fɛ yen armée ale tilara ka na ni maaba caman ye yaasa ka se ka dugu in n'a siraw bɛɛ lajɛlen lakana ni baaraw olu sigi sen kelen kan fala ye kunun ko an balimakɛ dɔ nana ka bɔ Moti kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale tun bɛ ɲafungɛkaw fɛ yen sunkaloma kɔnɔ in na a taara muso de nɔfɛ ka na ni o ye yaasa o bɛ se ka na sunkalo kɛ ale fɛ yen cogo min a ko a taatɔ n'a segintɔ fala ye ka bɔ ɲafunge ka ba tigɛ ka na min ye Bamancɔlen juga wale kɛbaaw ye u sigiyɔrɔ 5 de bɛ yen sigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na u b'i mɔmɔ sisan k'u tɛ maaw ka carte d'identité lajɛ yen fan bolo fɛ fala ye i ka telefɔni maa de b'u bolo u b'a minɛ k'a sɛgɛsɛgɛ kabi ka salle nasiri ko photo talenw photo fɛn fɛn kɔni bɛ telefɔni kɔnɔ k'u bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen labɔ k'olu yira i la ka tila k'i ɲininka k'i bila k'i ka taa min ye Bamancɔlen kɛbaaw ye olu bɛ k'o kɛ bi taji fana o tɛ sɔn o ka don pinasi kɔnɔ taji mana kɛ maa bolo u b'o minɛ o la o tɛ d'i ma tuguni min ye wolomasiri tabaw ye n'olu b'aw cɛla u b'olu fana minɛ ale ni maa minnu bɛ yen n'olu fanga bɛ baara kɛ walima n'u ye photo y'i kun ni fanga bɛ baara kɛ an balimakɛ in ko ko u y'olu sɛgɛsɛgɛ ale segintɔ ka na sa olu ka poste fɔlɔ an ka wolomasiri tabaw tun bɛ yɔrɔ min na n'o ye an ka polisilakaw ye fala ye k'o kɛra Moti Barigodaga ye Barigodaga la maa minnu bɛ yen ni carte d'identité kɔrɔlen bɛ olu bolo k'u ye 100 minɛ olu la minnu bɛ n'a t'olu bolo u ye 400 minɛ u la a ko ko u bɔra ye Moti donda n'a bɔda o kelen don ka na se san donda la n'o ye Siyansokaw fɛ yen k'olu fana y'o kelen de kɛ tuguni 400 100 200 fo ka na se Bamakɔ kɔnɔna na a ko k'ale nin ko in de ye k'a ye min lakɔlɔsi sira fana fɛ fala ye o ye k'a fɔ ni wulikajɔ ma kɛ san ni bilancɛ sira min bɛ yen sira tɛ yen tuguni dɛ sira bɛɛ lajɛlen karila a kɛra bugudubilen ye ko i n'a fɔ ka bɔ Duwanza ka taa nin waati na Gawukaw fɛ yen a ko ni samiyaji kɔni sira k'a sɔrɔ baaramakɛ sira in kan ko sira tɛ yen dɛ ko a sira bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen ale yɛrɛ ye degun min ye kosɛbɛ o ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jɛnɛ Carrefour fana na fala ye olu ka baara kɛcogo olu ta ye 600 ye Siyanso fana maa minnu bɛ carte d'identité kɔlɔsi olu fana ta ye 600 ye u tɛ ɲininkali wɛrɛ kɛ u tɛ fosi kɛ ko nin degun in de kɔni bɛ an ka sirabaw kan bi ko ni ɲɛmɔgɔ bɛ se k'u hakili to a la a ka di olu ye kosɛbɛ sabula olu ye degun caman sɔrɔ u natɔ an bɛ te fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Bamakɔ gouvernement kura ale sigili ani ministre ka baara falen an n'an da don o la. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ
wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Falayi kalo 5 tɛmɛnen kɔfɛ min ye an ka jamana kɔnɔna na maaw kun sigilen don kabini kuma jan ka gouvernement falen kɔnɔ Falayi gouvernement falen baara in ale kɛra kumu kɔnɔna na sa maa min taara nin waati in na k'o ka mara kamabɔli baara kɛ o ye général de brigade Isa Usman Kulubali ye an ka lasigiden kun don tirikikaw fɛ Falayi kunungo a nana min ye général de division Ablaye Mayiga ye Falayi a ye ko latɛmɛ a ma min ye mara kamabɔli ministiriso kɔnɔna na Ablaye yɛrɛ san 5 de kɛ ni marabolo in kunna Falayi baara minnu n'a sera ka olu kɛ a y'olu bɛɛ lajɛlen fa sira fɔ ma ko procès verbal passation papier o fila ka sɔrɔ k'o signer baarakɛla minnu bɛ sa u ka sɔrɔ ka na olu la kuma ɲɔgɔnya ka ministre kura yira u la ministre a yɛrɛ ko ten ko ni ne bɛna kɛ aw jɛɲɔgɔn ye aw ni ne bɛna baara kɛ a ye ne dɛmɛ cogo min ka ne ka baara nɔgɔya n bolo cogo min n b'a ɲini aw fɛ aw ni nin fana ka bɛn a la ten n'o ye Kulubalikɛ ye min ye Mayiga ye a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin a ka baarakɛlaw ma Falayi k'u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan fasojɔ baara ye nin de ye dɔ bɛ taa dɔ bɛ na a yɛrɛ k'u ma k'u bɛɛ lajɛlen ko u ni ce minisiri kura a ko ko a ye ko bɛɛ lajɛlen mɛn ale bɛna baara kɛ i n'a fɔ Ablaye y'a kɛ cogo min na i n'a fɔ minisiri minnu ye mara kamabɔli baara kɛ olu ye ɲuman kɛ Falayi ale bɛna i sinsin u bɛɛ lajɛlen ta ka ale Ablaye ta ka se ka taga ɲɛ k'o sigi sen kan a y'a ɲini baarakɛlaw fɛ k'u hakilila kɛ kelen Falayi baara ɲuman kɛbaa man ka jɔrɔ kuma tɛ fasojɔ la bi ale de bi yan sini ale bɛ se ka taa maa wɛrɛ bɛna i n'a fɔ Ablaye taatɔ filɛ nin cogo min na nin ye ko maa bɛ taa ka min to o y'i kɔ ye Kulubalikɛ y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'u cɛsiri u ka baara kɛ min ye mara kamabɔli sew bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min n'an bɔra ye sɛnɛkɛlaw ka minisiri kura Falayi n'o ye Ibrahim Samake ye ale fana ye baara ta kunungo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maa min tun bɛ sɛnɛ minisiriya kunna o ye Daniel Simon Kelema ye ale ye baaraw bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ min ye Samake kɛ ma yara sa ka fɔ ko baara in senfɛ minisiri ka secrétaire général n'o ye Garantigi Traoré ale ye ɲɛfɔli kɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la minisiri yɛrɛ ka sɔrɔ ka dakuruɲɛ damadɔ fɔ k'a yira u la sa k'a fɔ ko wa nin de y'aw ka ɲɛmaa ye don nataw la jamana ɲɛmaaw ko ten Daniel Simon Kelema a ye jamanakuntigi fo k'a waleɲuman dɔn ka premier ministre fo k'a waleɲuman dɔn u ye danaya min da ale kan yaasa ka se ka nin jɔyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Mali kɔnɔna na Falayi minisiri kura fana ye tanu ni bonya ta ka ɲɛsin olu ma kelenw ma k'a yira baarakɛlaw fɛ ko sisan ko ca de daminɛna koyi don o don min ye baara ye o ka kɛ ka ɲɛ ale b'o de ɲini u k'u cɛsiri yaasa jamana ale bɛ se cogo min na ka taa ɲɛ n'an bɔra an bɛ taa Salenkura Kuluju la Falayi tasuma ale ye tiɲɛni lahawutaba de kɛ yen Sugunikura la Falayi minisiri 2 n'o ye jamana kɔnɔna lakana minisiri ye Dawudu Ali Mohamedine ale tun bɛ kɛnɛ kan yen kunu a n'a jɛɲɔgɔnkɛ n'o o ye Musa Alassane Diallo n'o ye jagokɛlaw ka minisiri ye Musa Galabu u ko ko tasuma in Falayi a daminɛna nɛgɛ kanɲɛ 23 fo ka taa se min ye ntɛnɛndon o nɛgɛ kanɲɛ 6 ma taa a ma se ka sa koyi a ye tiɲɛni kɔni kɛ hali n'o y'a sɔrɔ maa ni ma to a la minisiriw yɛrɛ nana sa k'a lajɛ Falayi doncogo tɛ yen koyi min ye maaw ka feerelikɛlaw b'a fɔ ma ko kiosque o 100 ɲɔgɔnna o taara tasuma fɛ Falayi moto feereyɔrɔw mobili feereyɔrɔw namasaw ni lemurubaw ni da dumunifɛnw musow ka jagominɛw
pari wariw ni pari fɛnw ka taa se yuguyugu feere yɔrɔw ma Falaye Salenkura Kuluju eko sugu bɛ yen tuguni wa min ye maaw ye u y'a yira sa ka fɔ ko sapeur pompier maaw kɔni sera kɛnɛ kan Dawudu Ali Mohamedun ka maaw ale ni Kojo n'o ye général Kojo ka maaw ye olu bɛɛ lajɛlen nana sa kana fɛɛrɛ tigɛ min ye Adama Jatigi Jara ye n'ale Bamakɔ sapeur pompier ka ɲɛmaa ye Falaye a ko k'u ye yɔrɔ in tila yɔrɔ 7 ye ko nka k'a donni ma nɔgɔya dɛ ko tɛmɛsira yɛrɛ tun tɛ yen ka se k'a fɔ k'u bɛ se ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ i n'a fɔ u y'a laɲini cogo min o la sa minɛnw minnu b'u bolo n'u ka minɛnba ninnu ye u ye juru janya kosɛbɛ ka maaw ladon i ko Totowo kɔnɔna k'a wɔgɔbɛ yaasa min ye tasuma min tun bɛ yen k'olu ban u ko ko tasuma belebelebaw kɔni olu sera ka olu kɔn ka bɛn heure 4 ma nka tasuma misɛnnin minnu bɛ yen ko halisa u bɛ k'olu faali baaraw kɛ kununko waati min na mɔgɔw bɛ yen a ko ko sugu in soroba ɲaaminen don fɛn sugu bɛɛ lajɛlen ɲaaminen don ɲɔgɔn na Falaye magasin dɔ jɔlen don yɔrɔ dɔ la ɲɛgɛn dɔ barilen don yɔrɔ dɔ la min ye maaw tɛmɛsiraw bɛɛ lajɛlen a tɛ se ka ye sapeur pompier kan ka baara kɛ cogo min na ka ji don a kɔnɔ k'o ma se ka sɔrɔ minisiri yɛrɛ ko hali ni y'i jɔ ka yɔrɔ cogoya lajɛ i b'a dɔn k'a ka gɛlɛn min ye Dawudu ye jamana tɔgɔla a y'a ɲini feerelikɛlaw fɛ u ka kɛ sabaliba ye min ye gouvernement ye a ka dɛmɛ u yɔrɔ wa min ye gouvernement ye a nana ka na u lajɛ u ka dusukasi ye jamana bɛɛ ka dusukasi ye jamanakuntigi ni premier ministre tɔgɔla olu kɔni nana u bɛ welewelemadaw ye u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye u ka kɛ ɲɛmajɔ karamɔgɔ ye nin waati in na waleya min kɛlen filɛ nin sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛlen don k'a ɲini k'a dɔn maa min ye nin ko in kɛ walima tasuma in nana cogo min ko yaasa tiɲɛniba min kɛra nin ye o bɛ se ka dɔn Dawudu y'a ɲini u fɛ fana u k'u kɔlɔsi nin waati in na Falaye sabula min ye sugu in yɛrɛ filɛ nin cogo min a baara a ma nɔgɔn anw yɛrɛ ka maaw n'o ye Famara ni Keba Jalo ye olu fana taara kɛnɛ kan olu fana ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ ne yɛrɛ somɔgɔ bɛɛ bɛ Sugunikura in kɔnɔ yan n balima bɛɛ bɛ Sugunikura in kɔnɔ yan bon mɔgɔ si tɛ yen ko mun ka minɛn bɔra a la a bɛɛ de ka minɛn jenina tasuma in donna 22h ɲɔgɔnna de a daminɛna 22h ɲɔgɔnna de ka yɛlɛ parce que u y'an wele 22h wagati u tun ma ne yɛrɛ sɔrɔ u ye vocal bila ne kun u m'an sɔrɔ kɔfɛ de ne ye appel u ye bon o y'a sɔrɔ tasuma ɲagana ka ban an ka yɔrɔ yɛrɛ mɔgɔ tun tɛ se ka don ye k'i bɛ minɛn bɔ yɛrɛ an kɔni ka minɛnw bɛɛ jenina an yɛrɛ feerekɛla an ka jɛ n'a ye sira ka bɔ ni sira bɔra hali ni kasara ɲɔgɔnnaw ko k'u bɛ kɛ fɛɛrɛ bɛ k'a la mobiliw bɛ don ka tasumaw faga hali sisan tasuma ma se ka sa sira tɛ yen nɔ ni sira bɛ yen nɔ k'o bɛ nɔgɔya sira fosi tɛ sugu in kɔnɔ ne kɔni ka laɲini y'o ye anw ye jɔyɔrɔ kun y'an kɔrɔkɛ nin ale ka baara bɛnnen don suman feere de ma tiga ni kaba ni shɔ ani malo bon an nana ka sɔrɔ an ka bitigi bɛɛ jɛnnen don an ma se ka foyi sɔrɔ bitigi kɔnɔ ko fɛn min n'a bɛ se ka feere ka wari sɔrɔ a la an nana ka sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ tiɲɛnen don bon an kɔni degun min kɔni b'an kan kɔni an b'a ɲini alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ne fɛ komi y'an sɔrɔ nin ale lajarabi de don i mɔgɔ min se kɛra min ye ka an dɛmɛ n'o ye an bɛɛ lajɛlen de don. wulila 23h ka don 0h kɔnɔ ko tasuma wulila sugu la donc an bɛna waati min na o y'a sɔrɔ sugu yɛrɛ bɛɛ jenina parce que sugu yɛrɛ a tɛ yen bilen yɛrɛ kɔlɔlɔ min kɛra ne ma se ka tasuma faga n'i y'a mɛn ko sapeur bɛ don sira de bɛ yen sira tɛ sugu kɔnɔ sugu sira bɛɛ minɛlen don donc o de kɛra gɛlɛyaba ye tasuma ma se ka faga. an ka sugu sigicogo man ɲi sugu sigicogo man ɲi a ye sugu kɔnɔna bɛɛ feere sugu kɔnɔna feere fana tɛ dɛ i bɛ taa sɔrɔ hali ambulance don yɔrɔ sugu kɔnɔ a tɛ sugu fansi kɔni ne m'a ji population tɛ o a bɛ mairie mɔgɔ ninnu de di a ye bɛna ka na jamana yɔrɔ feere mobili kan ka don sugu kɔnɔ cogoya min na mobili kan ka bɔ sugu kɔnɔ cogoya min na o tɛ kɛ kasara min kɛra nin sisan n'a y'a sɔrɔ mobili don yɔrɔ b'a la a tɛ se nin bɛɛ ma o kɔni y'a sera nin ma mun nana n'a ye ambulance don yɔrɔ bɛ yan pompe don yɔrɔ bɛ yan foyi don yɔrɔ tɛ yɔrɔ nin na foyi don yɔrɔ to hali katakatani a se ka don wotoro min bɛ baara kɛ an yɛrɛ bolo a wotoro don yɔrɔ tɛ yen o bɛ se ka tasuma bɛ se ka kunbɛn o la jɔn bɛ se ka nin tasuma faga n'a sɔrɔ mobili don yɔrɔ bɛ a bɛ se nin bɛɛ ma kasara min sera mɔgɔ in ma sisan i bɛ tasuma ninnu yɛrɛ lajɛ tasuma ka jeni nɔ n'i y'o jate yɛrɛ minɛ o kasara yɛrɛ ma kɛ fɛn minɛn min fana bɛ ka suɲɛ fɛn nin kɔnɔ a dan tɛ dɔn mɔgɔ ye kasara don n'o fana kɛra suɲɛ don ye o fana ye don ye yan fɛn ninnu nɔ n'i y'a jate minɛ dusukasi dan don i tɛ se k'a fɔ k'a s'a dan na fɛn bɛɛ ni ala tɛ i bɛ don sugu kɔnɔ sisan i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛni min bɛ sugu kɔnɔ bi tiɲɛni min bɛ sugu nin kɔnɔ bi a se k'a fɔ kɔni an bɛ min fɔ toujours de temps an bɛ dugawu ye kɛ ala ka nin ko dan sira la an kɔni bɛ dɛmɛ ɲini jamana kɔnɔ mɔgɔw fɛ an bɛ dɛmɛ ɲini gouvernement fɛ
ka se ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ ka jamana kɔnɔden ni bolofɛn lakana n'o tɛ lakana tɛ sugu kɔnɔ dɛ sugu ye n'a fɔ n'importe qui k'a bila a yɛrɛ ma même ka di min ye sigiyɔrɔ min na o b'a sigi ye bon an ka sugu nin dɔrɔn tɛ dɛ hali kare kɔnɔna feere même b'a ka feerekɛ minɛnin dɔ sɔrɔ o bɛ se k'a ka baara danin dɔ sigi o b'a sigi sira sanfɛ o bɛ baara kɛ mairie mɔgɔw ɲɛ bɛnna ma i bɛna 100 mina ou bien 200 mina ka baara kɛ n'o ye o ye magosa ye di jamana ma jamana bɛ yɔrɔ min na bi an ka ma fɛnɛ i ta ka daminɛ suguba ma ka na sugu kura la i tɛ don a fansi kɔnɔ bi k'a sɔrɔ ko tiɲɛni tɛ don sugu yɔrɔ min na k'a sababu kɛ sugu sicogo man ɲi an ka mali sugu sicogo man ɲi fewu a sugu sicogo man ɲi k'a sababu kɛ mairie mɔgɔ ye de i bɛ don sugu kɔnɔ sɛ ka don sugula kɔnɔ ka bɔ i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛni gansan de b'a kɔnɔ alajɛ i bɛ moto taxi ta sisan k'i bɛ don ni mɔgɔ y'a kɔnɔ i tɛ se ka don bɔyɔrɔ bɛ min bɔyɔrɔ tɛ yan i bɛ don sugu kɔnɔ ka bɔ sugu kɔnɔ bɔyɔrɔ t'a la hali sennama tɛ se ka tɛmɛ an ka sugu ninnu kɔnɔ walahi kuma foyi tɛ a yɔrɔ in bɛɛ jenina ne y'o sigiɲɔgɔn an ka yɔrɔ bɛɛ jenina foyi ma bɔ yan n'i yɛrɛ laji fadiga olu ka magasin sɛki feere bitigi a bɛɛ jenina Basago ka yɔrɔ sugu foyi de ma bɔ an ka minɛn foyi tɛ min bɔra yan hali furanna a ma bɔ fana kɛra tɔli depuis 23h fo sisan sapeur bɛ baara la u bɛ ka don ni ji ye fan bɛɛ fɛ hali mobili tɛ se ka don yɔrɔ min ji de bɛ ka don arakɔri bɛ ka sama ka don mais tasuma in bɛ ka ɲaga ka taa fɛ de 23h fo sisan a bɛ heure jumɛn bɛ minɛn foyi de ma bɔ yan yan yɛrɛ kɔni banaba place in kɔni kɛrɛfɛ kɔni n b'a fɔ sanfɛla minɛn foyi tasuma tɔ bɛ ka ɲaga de ka taa fɛ ne fa foyi. Bon sapeur nana kɔni u seko ka tɛmɛ sira de tɛ yen sugu la an kɛlen don ka siradaw minɛ kɔnɔlaw bɛ minɛ sapeur ma don yɔrɔ sɔrɔ jusqu'à présent tasuma b'anw yɛrɛ ka yɔrɔ la sapeur ma don yɔrɔ sɔrɔ ne yɛrɛ taara kulew dala k'u ka na u bolila n nɔfɛ ka na mais sapeur ma don yɔrɔ sɔrɔ mobili don yɔrɔ tɛ sugu la hali arakɔri don yɔrɔ tɛ minɛnw yɔrɔ siraw bɛɛ minɛlen don État b'a lajɛ k'an ka sugu ne don sapeur kun don yɔrɔ bɛ bi tiɲɛli sera yɔrɔ ma a kun tɛ se. Sunkalo ale kɔni sera ka b'a fala ye jagokɛlaba minnu bɛna ni minɛnw ye maa o mago bɛ se minnu ma kunungo fanga ɲɛmaa n'o ye premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ale yɛrɛ taara ɲɛda olu ka feerelikɛyɔrɔw kan feerelikɛyɔrɔ belebeleba 2 Bamakɔ kɔnɔna na yan a taara ka taa ɲɛda yen minɛnw kan k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ baara bɛ cogo min jamanakuntigi général d'armée Asimi ka yamaruya kɔnɔna na yɔrɔ fɔlɔ min n'a taara ye o ye jaralakaw ka magasin an ka petipetiniw a yirala sa k'a fɔ yen min ye sukaro kɔni o 15 olu tɔnu bɛ olu bolo malo 45 tɔnu fana bɛ u bolo yɔrɔ filanan min n'a taara ye o ye gako ye ni a balimaw ye premier ministre a y'a sɔrɔ min ye ɲɔ malo sukaro o bɛ olu fana fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'u fo sa u bɛ ka baara min kɛ yaasa ka se ka doni nin dadumuni fɛn ninnu ye an ka jamana kɔnɔna na sunkalo in yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ se ka sigi sen kan cogo min premier ministre ka taama senfɛ chambre de commerce vice président n'o ye Tanja ye ale tun b'a nɔfɛ ka taa fara ministre min bɛ n'o bɛ an ka jagoko kunna Musa Galabu a n'a ka directeur min bɛ ɲɛsinnen don commerce ma n'o ye Gédéon ye Gédéon Danbele olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen bi bi in na sa direction générale de commerce et de la concurrence o kabini février kalo tile 14 u ye grossistes bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔ fara ɲɔgɔn kan fala ye balo min bɛ jamana kɔnɔ min ye tɔni 94 661 tɔni malo la o bɛ yen 50,152 o bɛ yen sukaro la 7,978 o bɛ yen farini mugu la 4,777 o litiri tulu o bɛ jamana kɔnɔna na bi min ye 7,773 o kɔni nɔnɔmugu ko bɛ bi jamana kɔnɔna na o sen tɛ maa minnu ta n'u b'u bolo kɛrɛfɛla la n'olu bɛ k'a feere nin ye belebelebaw olu ka yɔrɔ ye k'an ka dugawu kɛ sa yaasa kerecɛnnakaw olu ka sunkalo ani silamɛw ka sunkalo fala ye k'a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ okumu kelen kɔnɔna na sa sugu kɔnɔnaw fana na fala ye feerelikɛyɔrɔw k'a daminɛ Sikaso ka taa se Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan Sugunikura yɛrɛ fana b'a la ka taa se Lampanin kɔrɔla ma fala ye Sijo Tamani maaw ye munumunu salo kɛ nin bɛɛ lajɛlen la k'a lajɛ Dabileni Bisapu ka taa se min ye Ɲamaku Kɛnkɛliba ni fɛnw k'a bɛɛ lajɛlen warantɛlen don fantan ani naani fɛ sannikɛlaw olu de yen tɛ ban
min ye sɔngɔ kɔni ye u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɔni sigilen to la pomme de terre ale b'a daminɛ 70 la ka taa se 80 dɔw ta ye 100 ye dɔgɔkun tɛmɛnen na a tun b'o la wa nin waati na a b'o fana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye feerelikɛlaw ye sa u y'a yira sa k'a fɔ min ye dabilennin ye ale kɔni bɔra belebeleba o b'a daminɛ 250 la ka taa se 260 ma a bɛ bɔ sɔrɔ yɔrɔ a bɛ dépense sɔrɔ yɔrɔ ko la fala ye min ye ntomi ye o kɔni taa se sa 150 ale bɛ sɔrɔ o la nin waati in na da dumunifɛn tɔw fana k'olu fana warankatalen don yɔrɔ caman na sɔngɔw kɔni ka di ka tɛmɛ sango ta kan sabula maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko sango minɛnw kɔni kun gɛlɛyalen don kosɛbɛ nka sen min ye sunkalo ye a nana bɛn waati min ma fala ye o ye min ye nakɔlafɛnw fana se waati ye sukaro kɔni ale kilo 50 n'o ye bɔrɛ kilo 50 ta ye o bɛ 4,900 na yɔrɔ dɔw la min ye kilo litiri ye n'o ye litiri 20 ye o fana bɛ 4,000 na min ye sukaro ye ale kilo 5 o kɔni bɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔw la sa 2,500 ko Bamako a n'a sugu bɛ nin cogo de la nin waati in na yanni sunkalo ka se maa caman y'a yira sa k'a fɔ fala ye ko sɔngɔ ninnu kɔni sɛbɛkɔrɔ jiginnen don sunkalo daminɛ na ko yɛlɛma k'a bɛna na taa sunkalo sɔrɔ ka ban o cogoya la wa jagokɛlaw ni feerelikɛlaw ko k'u tɛ se k'o jaabi ko fo n'u ye don nataw ye ni sunkalo nana jɔ o na se ka sigi sen kan cogo min minisiri min bɛ jagoko kunna n'o ye Musa Galabu ye ale ka baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la DGCC maaw u ko k'u na sɔngɔ lakɔlɔsi kɛ fo ka taa se waati min ma yaasa jamanadenw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko maa tɛ se ka fɛn fara sɔngɔ kan nin waati in na fala ye n'an bɔra sugu kɔnɔ an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la samɛ foli sifinw ta tun bɛ yen kununko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye so belebeleba in kɔnɔna na président kɛrɛfɛla la CNT ɲɛmaa tun bɛ yen premier ministre farikolo ɲɛnajɛ ministre ani ministre olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen denmisɛnninw ka sifin tɔnjɔgilen b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye CNJ ye o ɲɛmaa n'o ye Sori Ibrahima Sise ale de ye kuma ta baaraba minnu kɛra jamanakuntigi fɛ k'o jira olu sɛnɛ kan wale ɲuman dɔn k'o ta k'o ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma a yɛrɛ y'a yira a ka kuma na fana k'a fɔ nin waati laban in na olu ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ premier ministre yɔrɔ ani u yɛrɛ ka ministre ka se k'u ka waleya dɔw timɛ u sera ka wulikajɔ minnu kɛ san kɔnɔna na a y'a da don olu fana na a ye foli ta ninnu ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma a ye baaraba minnu kɛ AES hukumu kɔnɔ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli baara minnu bɛ sen na sifinnakaw olu tɔbɔtɔli ani k'olu bila u ka minɛnw kɔnɔ a y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛna na u cɛsiri k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ sifinw jɔyɔrɔ ye min ye ka se ka o minɛn fa kosɛbɛ jamana ale ka se ka u dɛmɛ o baara kɔnɔna na a ko jamana fana ye baara mun sigi sen kan n'o ye volontaire ka programme ye ka taa se Malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma CNC jɔyɔrɔ ye fɛn fɛn ye Sori Burama ko u na o kɛ Asimi ka kuma na a y'u fo k'u waleɲuman dɔn a ko n'i y'a mɛn Malikura ko sifinw don k'ale nisɔndiyalen don bi sifinnaka bɔra Mali fan bɛɛ ka na ni samɛ in kɛnɛ kan k'a b'u fo la ko ɲinan san k'a bɛna bila hukumu min kɔnɔna na o ye kɛnɛya bɛn ale ni an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamanakuntigi y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ denmisɛnninlakaw fo u ka nali la an'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don togodaw la kabilaw kɔnɔna na ani sigidaw la yaasa ka se ka jamana k'a yira k'a fɔ k'u jɔyɔrɔ bɛ yen a ko CNJ ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ale ma sigaw la don kelen nka u ka dɔ fara a kan jamana a bɛ degun min kɔnɔna na bi wulikajɔ fɛn bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ denmisɛnninlakaw ye min ye Asimi Goyita ye a ye welewelemada bila ka ɲɛsin an ka denmisɛnw ma u ka wuli k'u jɔ fasojɔ baaraw la u ka jamana dɛmɛ u k'a dɔn k'a fɔ bi baara fɛn bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ ka bila olu de ɲɛsigi hukumu kɔnɔna na o de la sa yaasa ka se ka dɔ fara u ka faamuya ni kow kan an ka taabolo n'an ka tabiyaw o kalanw bɛna sigi sen kan min ye an yɛrɛ ka kow kɛcogow ye an ka maanifinya faamuya cogo ka se k'olu sigi sen kan a ko waleya caman bɛ san in kɔnɔna na olu bɛna kɛ yaasa sifinnakaw u bɛ se ka labɛn cogo min na ka kɛ sini maabaw ye yaasa ka se ka faso k'o baaraw kɛ président ko fana ko a b'a ɲini u fɛ u ka kɛ yɛrɛdila ye u k'u yɛrɛ di u faso ma u ka sɔn faso u ka kɛ ale kɔni a dɛmɛbaa ye a n'a sinsinbere ye Asimi y'u wele fana fasojɔ baaraw la tilennenya ni laadiriya la wulikajɔ ni cɛsiri ani mara kamabɔli hukumu kɔnɔna na ka se ka baarabaw sigi sen kan sifinnakaw ka bɔ ŋunuŋunu kumaw la u k'u ɲɛsin baara ma baara o de ɲɔgɔnna tɛ yen bi hɔrɔnya ni danbe ni tilennenya o kɔnɔna na a y'o ɲini u fɛ président a ko k'a bɛ sifinw fo ko Ala ka san caman yira olu ni ale yɛrɛ la maliden bɛɛ lajɛlen na ko Ala ka min ye Mali kɛnɛ to Asimi a y'o kɛ ka kuma kuncɛ kununko fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko anw fana ni CNJ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo
ka tɛmɛ ministre min bɛ sifin ka ko kunna n'o ye fɔnba ye o la sa Kayi tɛmɛna Kulukoro tɛmɛna an ye Sikaso tɛmɛ kunu sɔgɔmada in na an bɛ taa Segu Sido ani Balanza yen fala ye ko gegun bɛ yen dɛ baarako gɛlɛya bɛ segukaw la bi hôteliw datugulen don lakanabaliya bɛ yen an ka taa Segu sifin ka ɲɛma an k'a lamɛn a yɛrɛ da. Ne tɔgɔ ye Adil Kimisu Dunbiya ne ye Segu sifinw ka tɔn n'an b'a fɔ a ma CRG ne y'o président ye degun fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ bɛ Segu yɛrɛ kan fɔlɔ o ye lakana ye lakana ma sabati yɔrɔ bɛɛ la ka dafa o lakana sabatibaliya ka dafa o kɛmɛ degun ye parce que a kɛmɛ sababu ye an ka jeunes dɔw yɛrɛ y'u sigiyɔrɔw bila o kɔfɛ baarako la an b'a ye tuguni k'a fɔ Mali ɲɛda kura mun ta walasa an ka Mali kura ka se ka sabati a ma ja dɔw ye donc o kɔnɔna na olu y'u sen bɔ an dɛmɛni na olu y'u sen bɔli mun k'o la an ye k'a fɔ a kɛra sababu ye jeunes dɔw tun bɛ talen don baara la olu taara chômage la o kɔfɛ tuguni an ka jeunes minnu bɛ kɛnyɛrɛ baaraw la n'an b'a fɔ ma entrepreneurs olu fɛnɛ ka olu dɛmɛ o fɛnɛ n'an b'a fɔ ma accompagnement olu fɛnɛ degunba de bɛ an kan Segu yan k'a da insécurité cogoya kan Segu mɔgɔw ye siranna Segu nali ɲɛ mɔgɔw ye siranni min kɛ Segu nali ɲɛ donc hôteliw baara an t'a fɔ a jɔra pewu nka caman bɔra la n'o dun kɛra a bɛ kɛ sababu ye hôteltigi tɛ se hôtel dépense kɔrɔ bilen donc wajibi dɔw bɛ bila donc minnu bɛ bila école dun hôtel dun baarakɛla caman ye sifinw de donc o degun fɛnɛ bɛ yen. Ayiwa CNJ yɛrɛ ka wulikajɔ kɔnɔna na aw yɛrɛ sera ka fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan fasodenɲumanya lawaleyali la yaasa nin degun ninnu dɔ bɛ se ka ban cogo min. Bon fasodenya lawaleyali la sisan an bɛ degun dɔ kɔnɔ a ma ban pewu anw fɛ yen Segu nka caman bɔra a la n'o ye tajiko ye tajiko an y'an sen don o la fo ka se a dan na walasa cogo min na maaw bɛ se ka lafiya u ka taga Segu na o kɔfɛ an ye degun dɔ sɔrɔ salon na sini Mali yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ Mali bɛɛ y'a sɔrɔ n'o tun ye ji walankatali min kɛ ka yɔrɔw tiɲɛni kɛ donc o hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛw bilala sen kan walasa an bɛ se k'an ka dingɛ kɔnɔw bɔ cogo n'an b'a fɔ curage de caniveau walasa ji ka se ka taako ɲuman kɛ an y'o kɛ an ka région in kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen na o tɛmɛnen kɔ an y'a ye sisan Segu anw ni fɛngɛ ka surun Sahel ka surun kosɛbɛ donc avancée du désert bɛ yen n'an b'a fɔ o ma gɛlɛya bɛ changement climatique gɛlɛya donc o changement climatique gɛlɛya in na an y'an miiri an ko an bɛna an sen don yiri turu la 2025 in kɔni kɔnɔna na an sera ka yiri 3,000 de turu région kɔnɔna na. Ayiwa Dunbiya weleweleda kan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Segu sifinw ma wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa u yɛrɛ bɛ se ka yiriwali baaraw k'u yɛrɛ ye cogo min. wulikajɔ min bɛ yen an ka faamu k'a fɔ bi an ye ɲɛda kura de ta o ɲɛda kura in tɛ se ka lawaleya ni gɛlɛya tɛ wajibi an bɛ nin gɛlɛya ninnu kɛ donc an bɛ weleli kɛ ka taa sifinw ma anw de ka ca gɛlɛya fɛn fɛn bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ kun de ye walasa anw bɛ se ka lafiya sini donc an bɛ weleli kɛ mɔgɔw ka muɲu u ka muɲu gɛlɛya ninnu bɛ ban bi an yɛrɛ ka an sen don an ka taa ɲɛ na bari an kana to ko mɔgɔ wɛrɛ kana an dɛmɛ bi an yɛrɛ ka wuli ka an jɔ k'a yira k'a fɔ faso in y'anw ta de ye k'a yira k'a fɔ Segu ye anw ta de ye mɔgɔ si tɛna dilan anw yɛrɛ nɔ na yan hali ni maa min bɛ na u bɛna fara an kan de nka u tɛ bila anw ɲɛfɛ donc an b'o weleweleda de bila sifinw bɛɛ lajɛlen ma. N'an bɔra Segu an bɛ taa Moti maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila maa 30 olu taara merilakaw fɛ ani sisikaw ka dɛmɛ kɔnɔna na sefa wari miliyɔn 41 ka se ka donbolo kɛ u ye u yɛrɛ ka se ka bolomayɛlɛma baaraw kɛ ni maa 30 ninnu sa kɔni ɲininen n'u fɛ u yɛrɛ k'u cɛsiri u yɛrɛ ye minɛn minnu dilen filɛ u ma u ka se ka bolomaminɛw kɛ sisikaw olu ni Moti mairie ka bolo ni ɲɔgɔn don Isa Kansayi an b'a fɔ ale min ye Moti maire ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ fala ye nin waati laban in na gɔngɔn min dulonnen don Kucalakaw fɛ yen u y'a jira k'olu ta barika ka bon kosɛbɛ dɛ kununko tile kɔnɔ yeli yɛrɛ kun gɛlɛyara kosɛbɛ o la sa sirabaw kan maaw kɔni maaw fɛnɛ kɛra ɲɔgɔn na dɔɔni Kucalakaw y'a jira sa k'a fɔ k'u ka ɲɛmaaw kɔni bɔra ka ɲɛfɔli k'u ye hukumu kelen de kɔnɔna na min ye Asa Bajalo ye ale yɛrɛ ye communiqué kɛ sa k'a jira bɛɛ lajɛlen na fala ye o nin waati na ko gɔngɔn min dulonnen don an ka jamana kunna fala ye k'a bɛna tile damadɔni kɛ
wa min ye gɛlɛya o bɛna don maaw fiɲɛ minɛ cogo la min ye degun fana bɛna ye kosɛbɛ yɔrɔ caman na taaliw la ale ni maaw ka taa ni ka segiw la wa min ye waleya ɲɛ sa k'a bɛna na ni bana minnu ye o banaw ye maa minnu n'o ye ninakili banaw ye maaw k'u hakili to u ɲɛw la ni waati na sirabaw ka fana maaw k'u hakili to u ka lajɛli cogow la yaasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na sa minisiri ale ko sa ko fɛn dama dɔw bɛ maaw k'olu k'u taala ye fala ye a fɔlɔ ye mun ye bɛɛ lajɛlen ka masiki ɲini k'o don min ye lunɛtiw ye k'olu don ka musɔrɔw sirili daminɛ k'u na fala ye denmisɛnninw ale ni maakɔrɔw bɛ so minnu kɔnɔ an k'olu datugu an kana to fiɲɛ gɔngɔngolo in ka don sabula ani banamugu de nalen don ɲɔgɔn fɛ ji k'o di maakɔrɔw ma ale ni sifiw ma ka olu la kɔlɔsi kosɛbɛ minisiri Asaba Jalo ko a bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin ko in la faamuyali la yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ tanga cogo min na ka ye chauffeur kalan kɛra olu kunna n'o ye camion mobile chauffeur ye n'o ye bɛnnu ye yaasa u yɛrɛ bɛ se ka siraba kan sariyaw dɔn cogo min ye siraw ka se ka olu fana matarafa baara in kɛra sa yaasa code la route n'o ye siraba sariyaw ye u ka se ka olu dɔn jɛkulu minnu bɛ yen sa n'olu bɛ nin baara in kɛ o ye bɛntigiw ye Kayi kɔnɔna na bolodi ɲɔgɔnma o ni ANASER ka taa se conseil régional ma o de ye nin baara in sigi sen kan Kayikaw olu fɛ yen kuma ɲɔgɔnya cɛ fɔ ni kan bɛ hukumu kɔnɔna na Kajolokaw fɛ yen bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na o barosigi fana kɛra barosigi in kɛra sa nin kalo in tile 14 jɛkulu min bɛ yen n'o ye an ka bɛn maaya la olu ka bolofara min bɛ Kajolokaw fɛ olu de ye nin ko in sigi sen kan diinɛtigi kabilatigi kafotigi k'u bɛɛ lajɛlen wele an ka jɛ ka ɲɔgɔn faamuya yaasa bamanan wale juguya wale o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na bɛn ni kelenya ni ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o hukumu kɔnɔna na fasodenw k'olu la faamuya segukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la o yɛrɛ fana sigira Sebugukaw fɛ yen nin kalo in tile 14 barosigi in ye tali kɛ mun na o ye sa an yɛrɛ ka cɛ gɛlɛyaw minnu bɛ yen bi maaw ka nin gɛlɛya minnu bɛ yen bi ale ni kɛlɛbanbali minnu bɛ yen bi n'olu ɲɛsinnen don musolakaw ma yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sariya sɔrɔ cogo min na ka sigi sen kelen kan ka bɛn an ka sigidaw kɔnɔna na min ye maire ye Sebugu maire ale ni Segu maire olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan yaasa min ye nin ko in ye a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na bɛn ni kelenya ale sinsinni na Kulukorokaw fɛ yen minnu tun bɛ n'olu bɛ kalan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye kasobon kɔlɔsiba kalan ye a maa 124 n'o ye kalandenw ye olu ka kalan banna muso 32 bɛ a la baara kuncɛ la kalo 6 kɔfɛ sa jɔnjɔnw nana ta ka di ale ni lakodɔn sɛbɛnw juma tɛmɛnen Kulukorokaw fɛ yen gouverneur ministre min bɛ sariya ko kunna ale fana tun bɛ yen waleya in bɛ tali kɛ sa min ye kalanso in lakodɔnni a n'a la yiriwali kasobonw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min ye kasobon kɔlɔsiba kɔrɔ n'ala y'u ka kalifa minɛ la lieutenant colonel Cɛmɔgɔ Keyita jɛkulu in a tɔgɔ tara ka da ale la an ka jamana ale kɔnɔna na fala y'an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye kɔkan kibaruyaw la Burkinakaw ka wolomasiri tabaw ye kimɛli kɛ k'a daminɛ décembre kalo san 2025 kana se février kalo san 2026 ma Bamanan wale kaba maa 100 ɲana u y'olu de fa u ka jamana kɔnɔna na min ye u ka dagayɔrɔ belebelebaw ye sa u y'olu fana caman kari drone u ye wulikajɔ kɛ n'o ye yaasa min ye wolomasiri tabaw ale ni VDP olu kɛlen ka bolo di ɲɔgɔn ma cɛsiri ni timinanja u ka dugu olu bɛ se ka lakana cogo min na Senegalikaw fɛ sɛgɛsɛgɛli kɛra sa min ye kalanden min bɛ n'o ye Abdoulaye Baye
n'ala ale ka kalifa minɛ la wulikajɔ senfɛ ntɛnɛnjan tɛmɛnen u ka kalanso sanayɛlɛ kalanso la n'o tɔgɔ dalen don Cheikh Anta Diop la Dakar u y'a yira sa ko min ye maa kofɔlen ɲɔni ye ko a joli de jiginna a kɔnɔ a gosira fo ka joli jigin a kɔnɔ o dun y'a sɔrɔ procureur y'a yira sa ka fɔ ko jalakiliw minnu taara ka ɲɛsin ko dangarila a farikolo la k'o tɛ tiɲɛ ye kalandenw ka tɔn minnu bɛ olu kɔni wulikajɔ kɛ sa k'a yira sa ko polisilakaw ka bɔ k'u ɲɛfɔ nin ko in na kamalen n'o ye Abdulaye Ba ale ka fatuli o kɔfɛ min ye tasuma fana ye ale ye tiɲɛni kɛ Senegalikaw ka sɔrɔ minisiriso ale la tasuma in kɔni a wulilen kɔfɛ sa u ka sapeur pompiers nana joona ka se ka tasuma in ale kunbɛn baaraw tilara ka se ka kɛ bureau ninnu kɔnɔna na min ye Guinée Bissau kaw olu fɛ ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kun kɛra furakɛli sira dɔ la sa n'o ye vaccin ye k'o bɛ tali kɛ hépatite B la ka ɲɛsin sifin denmisɛnninlakaw ma n'o ye denyɛrɛninw ye Guinée Bissau o kun ko nalen sigi sen kan min ye waleya in kun jɔra OMS ale ka laɲini fɛ sabula sigana kun yera a ko la denmisɛnnin fitininw n'o ye denyɛrɛninw ye ko ka nin ko in bɛɛ lajɛlen jɔ o la sa min ye Guinée Bissau yɛrɛ ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ɲɛkɔrɔ olu ko k'a baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɔ ko ka projet in yɛrɛ jɔ pewu u ka jamana ale kɔnɔna na Ganakaw olu ye ɲinini kɛ Irisilakaw fɛ maa kofɔlen dɔ bɛ yen ko kɔni kɛlen don ka bingali ta ka ɲɛsin musolakaw ma ka tila ka o jaw ta k'o fili bɔlɔlɔ sanfɛ Irisilakaw k'u ye welemada bila o ma sa maa kofɔlen bɛ se ka lasago cogo min na Interpol fɛ a k'a ka waleya ninnu olu bɛɛ lajɛlen jaabi Marokokaw fɛ yen kiiri tigilamaw n'o ye avocaw ye olu tun ye baarabila dannɔbali daminɛ kabini ntɛnɛn tɛmɛnen a ye kiiriso kɔni lomola ma kiiri minnu kan ka tigɛ olu si ma se ka kɛ min ye baara in ye degun kama sa yɛlɛma min kun taara ka ɲɛsin avocaw olu ka baara ma n'o ye sunandonbaw ye o de y'a to nin baara in kun kɛra min ye avocat jɛkulu ye sa a yira olu la kunungo k'u ka baara daminɛ yaasa kiiri bulonnaw baara bɛ se ka kɛ cogo min na yɛlɛma min kan ka don u ka baara la u n'u na sigi ka fɔ kɛ o ko hukumu kɔnɔna na Egyptekaw fɛ olu ka pankuru jɛkulu min bɛ n'o ye Egyptɛri ye k'ale bɛna pankuru belebeleba 16 sɔrɔ ɲinansa kɔnɔna na u ka jamana premier ministre n'o ye Mustafa Mabuli ye ale de y'o kibaruyaw lase Amerikaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye bibi na farafina sakɛ farafina jamanaw fala ye olu tun bɛ ɲɔgɔn ye la Addis Abebakaw fɛ yen lajɛ in senfɛ sa u y'a yira sa ko bɛna wuli ka jɔ kɛ basigi ni lafiya bɛ se ka na RDC la cogo di ani cɛncɛn fo ka jamanaw la min ye ɲɛmaya falen sa Burundikaw olu de bɛna bila Union Africaine ɲɛmaya la farafina ka kɛlɛyatɔma ɲɛmaya la min ye Angolakaw ta bannen kɔfɛ Angola jamanakuntigi fala ye k'a ko min ye kalata ye k'o tɛ se ka kɛ coup d'état sanangolan ye dɛ ka kala ta ka coup d'état kɛ k'o tɛ se ka kɛ k'o man ka yamaruya ka to maaw bolo ko maaw ka sun kɛ wa k'a bɛ k'o fɔ waati min o y'a sɔrɔ min ye maakuraw bisimilalen don kɛnɛ kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye La Guinée Bissau ye ale ka jamanakuntigi kɔrɔ ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan ye fala ye maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waleya ninnu ye min ye jamanakuntigi ye k'a ma fɔ a fɔ waati la han ale ka baara bilatɔ de ye ale ye nin kuma ninnu fɔ waati min na a tun b'a kunna k'a ma se k'a fɔ Suissekaw fɛ yen maa 5 ɲɔgɔnna olu sɛbɛkɔrɔ joginna kunungo terrain dɔ o ka sirabila senfɛ Suisse dugu bɛ n'o ye Gospelstein ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye u ka dugu ale kɔni worodugu yanfan waleya ninnu kɛra ye terrain in yɛrɛ ka sirabila a sɔrɔla glace-kuru fɛ han glace-kuru de ye sira bila pewu ka taa sira tigɛ min ye Irisilakaw fɛ yen u ka fanga ŋwaradaba min bɛ yen n'o ye Alex Navalny ye ale ba kɔni bɔra sa ko ka kiiri sigi a den tɔgɔ la min ye den ka fatuli o san 2nan de ye nin ye k'a fatura k'a to kaso la ko fɔ ka sɛgɛsɛgɛli sigi sen kan farafina ndolatilaw ka tɔnba n'o ye kafu ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko ɲangini min nana ta ka sigi sen kan nka sɛgɛsɛgɛli min nana kɛ fɔlɔ sɛgɛsɛgɛli min b'a to sa min ye ndolati min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen ali ale ni AS FAR ni ɲɔgɔn cɛ n'o tun bɛ ka kɛ kɛrikaw fɛ yen n'o ye Egypte faaba ye Champions League hukumu kɔnɔna na ko ndolata in kɔni tɔ taara laban fala ye kɛlɛ la kɛlɛ min don ko fɔ k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn n'an seginna ka na so an bɛ taa Korokaw fɛ yen Korokaw fɛ yen laadala tuma bɛɛ min ye baarita o bɛ sigi sen kan sibiri tɛmɛnen kalo in tile 14 u ka marabolo 16 Koro cercle kɔnɔna fala ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko ni anw kɔni baaritalaw baarita kɛnɛ min bɛ Korokaw fɛ yen an belebeleba damaw u ko ne ka n sigi ko ne ka bon ninnu ma ne ni ninnu y'a kɛ o tɛ gan ye ne ye n sigi o la maa 3 olu de ye jɔnjɔn in kɛnɛ sigi fala ye tile 1 kɔnɔna na sa a bɛ bɛn siɲɛ 2 bɛɛ lajɛlen fanga n'i ka keguya o b'a to i bɛ se ka gan ye o la sa min ye Mamadu Togo ye
ale kɔni jɔnjɔn ta final la maa min dara ale ka o ye Idrissa Sagara ye maa sabanan o kɛra min ye Mamadu Kasu ye olu bɛɛ lajɛlen donbolo sɔrɔ korokaw fɛ yen nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kiwara la kiwara min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ ka dugawu kɛ sa sunkalo ala ka musaka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya fulaw a y'aw gɛlɛya ka sun ɲinan sa a ye maloya ten dɔɔni a ye sun ɲinan a y'a mɛn ani jaralaka ninnu pɛtipɛtini ninnu an n'u bɛɛ ka sun ɲɔgɔn fɛ Falaye an bɛ dugawu kɛ ni ala ye sini kɛ sunkalo ye ala ka timɛ ko ɲuman yira an na ala ka musakaw nɔgɔya si ni kɛnɛya laban ko ɲuman ala k'o d'an ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛɛ waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45